Très bien. C'est. Et bien, bon, famille. Oui, bon, ça fait là. Ça fait là. Oh. D'accord. Si. Il faut les lois. Aïe. Elle n'était fait. Il va me souvenir de la donner. Ou comment? Ne veut qu'elle fait. Il y a bien qu'on a. Il n'a pas famille en fait, on a pépine. Dans les laïcs à sonner. Ne b'i furu. Tabolo be cogo di. N'a sɔrɔ denmuso ba sigilen don. Ah. E ko karamɔgɔ yɛrɛ tɛ nin ɲɛɲini ka woro bɔ nin nɔfɛ ka nin k'a muso ye. Ani muso hakili sigilen to ta a bɛ cɛ lafiya du kɔnɔ. Kalfa. Comment est-ce Ko baasi t'i la. qu'on va se voter? Denbaya don. E Kalfa tɛgɛ ta dɛ. Ah, t'es là. E ni ne cɛ a bɛ waati joli bɔ. Agaja. Hali ka déplacer ka bɔ k'i jɔngɔn na bɔ karamɔgɔ la ka nouvelle ta. Karamɔgɔ jota la. Ah Kalfa jo tɛ na dɛ. I b'a kɛ to. Depuis ni ne ka ɲɔgɔn ye laban. Ne kuma ɲini. Ala ko tiɲɛ. Ne jota la bɛ. Ti baasi. So e bɛ min san. Mɛ ne dugu in kɔnɔ. E bɛ dugu in kɔnɔ yan. Mɛ. Ouais. Ça va. Bah. Bura bɛ yan. Oh, an ni Bura bɛ mun de bɛ? Ne nana Bura de kɔ. Ne m'a f'i ɲɛna ko e tɛ don ne ka du kɔnɔ yan. Hali ni Bura bɛ yen. Ee cogo di? N'i ma fili n'i ma ɲinɛ ne m'a f'i ɲɛna ko i sen nɔ tɛ ne ka du kɔnɔ yan. Tu vas pas te rentrer chez nous ici. Wa ne tɛna e kama ko ne bɛna Bura de kama. Oh, ni ni Bura bɛ ɲɔgɔn kan i bɛ ɲɔgɔn ye fan wɛrɛ de fɛ. O kuma e bɛna ne bali ne ni Bura ka ɲɔgɔn ye so kɔnɔ yan. Non, ne b'i bali o la dɛ. Ni Bura bɛ ɲɔgɔn ye mais i tɛ ɲɔgɔn ye an ka du de kɔnɔ yan. Ne m'o f'i ɲɛna. Madu a y'i jaa min ja ne ni Bura bɛ ɲɔgɔn ye wa ne bɛ don ne bɛ taa Bura fɛ yen. Fankelen jumɛn fɛ? An so filɛ sanbala la yan fɛla. Ah Kalfa. Dabarajɛ kɔni tɛ fali tamasiyɛn ye. Wallahi. I bɛ du jumɛn kɔnɔ? Ne bala an ka ɲɔgɔn ye laban. Ni maa mun nana. Awɔ. Ala ko tiɲɛ an sigi don dɔ la. Ne miiri la muso dɔ nana ɲɛ. Karamɔgɔ de ni Ala ye ne da. Hali muso sugu ɲɛ la fɔ. K'a ɲɛ k'a ladon. Jama ɲumanw bɛ koyi. Mɔɲuman bɛ mɔɲuman bɔ. Muso in tɔgɔ de ko Kura. Kura. I jɔ dɛ. N ma fili kun ka kunna sini. Muso dɔ bɔra yan nɔ. K'a nana Fati ɲininkali kɛ. Ayi. Muso kumaba dɔ don ta. Fati terimuso don. A ka bamanankan bɛ ba ko dɔgɔnɔkan. Wala o yɛrɛ de. Ah e b'o muso in de fɛ Ne yen. bɛ muso in de fɛ yen. Ahan. A muso ka ko bɛ cogo di? Karamɔgɔ muso in ye muso don. Muso in sabalilen don. A ta tɛ mɔgɔ ka kuma la. Karamɔgɔ muso in ne la don a fɛ don min na fo bi. Ne ni hɛrɛ ne kɔni hɛrɛ de bɛ ka surun ne ka fan bɛɛ fɛ. I bɛ se ka min kɛ i b'o de kɛ sa. Awɔ. E tɛ se ka ne bali ka don. E b'a taa min? Ne ko mun b'a san denmisɛnnin la a tɛ mɔgɔ bonya de. Madu ne b'i to Bura de kama ka taa k'a sababu kɛ Bura ye ne teri ye walayi o cɛ tɛ e bɛ ne kɔli minɛ ko ne bɛ n jɔ k'e lajɛ. Cɛ. E awɔ dɛ. Ka ne kɔli minɛ e bɛ se ka ne kɔli minɛ o cɛ tɛ e ye k'e bɛ ne kɔli minɛ k'e bɛ ne bali ko ne tɛ don n b'i to Bura dɔrɔn de kan ko Bura ye n dagawuli teri ye. I tɛ don yan ne de ko k'i tɛ don an fɛ yen. Ne bɛ don. E don an ko so filɛ a tɛmɛ sira filɛ. Ne bɛ don a y'i jaa min jɛ ne bɛ don. I tɛ don an fɛ yan sa. Ne m'o f'i ɲɛna. E ma mun de bɛ i bɛ fɛ mun de kɛ? Madu n bɛ ka sabali. I bɛ fɛ mun kɛ? Sabali. Muso in ta ni muso in ɲɔgɔn ma ni ɲɔgɔn ye ɲɛ la. Parce que a bɔra ne fɛ ne y'a ɲininka a ko ma k'a furulen tɛ ko ka ko den kelen b'a kun. Awɔ. Ah ne ko k'a ka ko man ca. Ko man ca furulen tɛ mɛ den b'a bolo. Fɛn a ka fɛn bɛɛ b'a yɛrɛ fɛ yen. Fɛn bɛɛ b'a bolo. A bɛɛ sɔnna tɛ mɔgɔ la. D'accord. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne ma muso ta fɔlɔ m'o kalama. N yɛrɛ dun fɛnɛ bɛ muso ko la. Awɔ. Dugu in kɔnɔ yan muso ɲuman sɔrɔ man di. A ka sɔrɔ man di dɛ. Ne yɛrɛ kɔni ye denmuso ɲɛ a ye ne ɲɛkɔrɔ fa kosɛbɛ. N y'a ye a ba sigilen don depuis a yɛrɛ bɔra ne fɛ yan cogo min na n y'a ye k'a fɔ mɔgɔba sigilen don. Ah e kɔni tɛ n bila ji la k'a lajɛ. Karamɔgɔ i bolo bila ji la. A ko bɛ ɲɛ i bolo.
dalen b'a la muso in bɛ to min na e ni muso in de ka kan a kuma tun bɛ ko ne k'a f'i ye an tun tɛ ɲɔgɔn ye la de n'Ala sɔnna ma ni ne sera yen ne yɛrɛ bɛ na n bila d'a ma e ma fɔ a bɔra ka b'a ye ɲɔgɔn ye ni ne sera ne b'a kuma kuntigiya ye ne ko ne kuma fɛn fɛn fɔ a ye tellement muso in dalen la ne kuma fɛn fɛn fɔ a ye a tɛ ban sabali dɛ ni ma to n'i y'a ye bi ka bali ne bali ka don dugu kɔnɔ jogo juguya de y'a to i bɛ ne bali ka don dugu kɔnɔ hali ne y'a jogo juguya min bɛ dɛ o de y'i nege bɔ mɔgɔ la i tɛ don an fɛ yan ne y'a d'accord a ka ɲi sa komi i tɛ don yan ne ni Bura bɛ ɲɔgɔn ye a y'i diya min jɛ ne ni Bura bɛ ɲɔgɔn ye o ye ni Bura kungo de ye sinon i tɛ don an fɛ yan n'i ko ten awɔ i tɛ don yan ne ye mun ko suguya ye sisan denmisɛnninw tɛ mɔgɔ bonya e fɛ ne ɲinɛna e min manamana ko min ne la yan fɛ a don na ma in na ko i tɛ don an fɛ yan ni min bali ni Bura tɛ ɲɔgɔn ye dɛ i ni Bura tɛ ɲɔgɔn ye mɛ an fɛ yan abada o tɛ kɛ ci baasi ye d'accord ne se ka foyi kɛ n'i kɔni bɛ dugu in kɔnɔ ne tɛ siran o ci baasi ye Kalifa n'a ko kɛra cogo min na an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya mais i kana fama ma f'i kana bɔ sisan ni n y'a faamuya yanni tigɛ so yanni i ka so foyi t'a la tuma bɛɛ n bɛ y'i fɛ yan o tɛ baasi ye n'Ala sɔnna i bɛ n ka foli fɔ a ye a b'a k'an bɛn o la k'an bɛn karamɔgɔ bɛɛ n'i dakan don nka ko bɛ Ala de bolo Ala ka bɛɛ sɛrɛ ŋaniya la Kadi yɛrɛ bɛ yaala cogoya min na ni a kɛra ne ko mɔgɔ min ye wulusen de ɲimi Kadi bɛ yaala koyi ne yɛrɛ jɔrɔlenba de don Kadi kana na ne da don kuma caman na nse Kalifa i ka kɛnɛ somɔgɔw dun nse baasi foyi tɛ yen ne kun taara ci la awɔ ne bɔra awɔ ne kun taara Tima ninnu fɛ yen Tima Fatimu awɔ kɛ kilo bɛ o ka di kɔni aya e ko k'i taara Tima ninnu fɛ yen awɔ kɛ a kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen n'o ye mun a ye ɲɔgɔn ye awɔ an ye ɲɔgɔn ye ne taara ale sɔrɔ yen nɔ ko Tima bɔra ne yɛrɛ kun taara baara la yɔrɔw la awɔ ne n'a tɔ ne n'a ye ɲɔgɔn bɛn awɔ a yɛrɛ y'a ɲɛfɔ ne ye a y'a fɔ ne ye k'i kun bɔra yen awɔ awɔ aw ye baro wɛrɛ kɛ awɔ an ye baro kɛ a y'i ɲininka fɛn dɔw la awɔ ne yɛrɛ y'a fɔ ko ne bɛ e fɛ yan awɔ ko depuis don min na ne bɔra ne na ne de fɛ e de ne la don awɔ e fɛn bɛɛ kɛ ne kɔni bɛ cɛ in dɔn o ye karamɔgɔ ye a tɔgɔ ko karamɔgɔ ne b'a dɔn ale yɛrɛ de ye fɛn caman fɛnɛ kɛ ne ɲɛ ne ka ɲɔgɔn ye a bɛ na sigi a bɛ na di a bɛ hakilina ɲumanw jan cɛ in kɔni mɔgɔ don mɔgɔ don a y'i ka ko ɲininkali kɛ ne na a ye ɲininkali kɛ ne na k'i furulen don ne ko k'i ma furu den de b'i bolo ne kɔni ne b'a hakilina min b'a la ne ye dɔ faamuya a la mais Ala ko tiɲɛ n'a nana n'a y'a kuma f'i ye don o don a ka di ne ye ka namu parce que mɔgɔ salama don mɔgɔ ladiriman don to in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a ta tɛ se mɔgɔ ma depuis n'a yɛrɛ ɲɛ dara e kan ne sera yan a y'i ka ɲininkali situation bɛɛ ɲininkali kɛ ne la ne kɔni ne ye caman f'a ye ne ye caman f'a ye parce que i yɛrɛ i ɲɛna ne ma i ko ten yan ko mɔgɔ tɛ girin ka don furu la ten i yɛrɛ y'a fɔ ko mɔgɔ sɛbɛlaman don donc n b'a a ko ɲɛɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka don n'i girinna ka don ko la sisan a ko ma nɔgɔ dɛ donc n'i yɛrɛ y'a fɔ ka ban ko mɔgɔ sɛbɛlaman don ka ban donc an b'a ko to ten awɔ Ala sɔnna ne yɛrɛ a y'a mɛn a y'a ɲa mɛn amina Ala ka dugawu minɛ a y'a ɲa mɛn